San bafla anita aninani temeni mali nyamao olu koni tuye ikadon chakeda siri chakeda mi nale koni ka baranya shinuma ode ka feraw tige feramina lakana obise ka sabati mali fan bela jelena o chakeda yi ikadon ka fo na deme baga jekulu wi lajere babke bi ikado bamako o lajere o kunye jumenye General Abdoulaye Coulibaly nale ni chakero nyama baye anka alilame lakana e bekwe lakana tsa ke bekwe ni bema don kale tunodo flana ni bema don nganga mike sabana ni bema don ka foko lakana jamana kono mafatugo durante tintugo durante am bekwodo donc bi anga la jere am mu ile to kana c'est pour que malidion ya bien mako donre am ta région nakata a fengelenge pour que malidion ka stratégie nationale de la RSS a un plan d'action pour kaku iretaye ulasa General Abdoulaye Coulibaly ala iraka fo mali be geleam kono ni wakati na akaka bela jelinka a jorofa yasa mu lakana e obiseka sabati chugomina ambe ba karanta togodi be bata sagena e kan min kala e bodo Sénégalais kan min kala e bodo Sorazike e kan min kala e bodo Sorazike e politique e manga min ke civil e bodo donc nous comme appropriation nationale donc bi quand Grimbala avait fait atelier national d'appropriation de la stratégie nationale et son plan d'action 2022-2024. Ni malidium ya donc afo u jore munye ko u joro fa ayira ka fo bara sabana o di danaye ika donc afo marabagaw ani ika do jamana kono deunche o di bato ika donc afo ni ferem fen sigile no 5 ans abese ka sirasro General Abdoulaye Coulibaly ni min bekara beki take la fia do mena ma fo doni la fia doni mena mo be se ka ta ka sigi ani même si yoro minga maldon kada umara bagawla ngo mara bagaw ko maldon kada polisula o kada general munna o kada tentu bela o kada jujula kidika tiga nyema administration fembe parce que crise do be mi me maldon nu ka nyema ko donc faut qu'à sigi ko de ke o sigi ngba todi beki ka barake inafo déontologiquement afora ika kenyema mo kana be mo ka beka sari abato Bamako tatemeni kofe General Abdoulaye Coulibaly ayira ka fo donna na tawla ikadon ka fo ni barakeli anatake mali fan tawla yasa lakana ko akadon ka fo sura su kelen ka barate Mohamed Danyoko vewa tola kabo Bamako